Shuri filɛbaw an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn an minnu bɛ k'a bɛ k'an filɛ jamana in kɔnɔ yan fo ka taa se diɲɛ fantan ani naani an ka foli ani an ka waleɲuman dɔn bɛ ka taa aw bɛɛ lajɛlen ka jiraw la ni y'aw ka émission ye aw ka émission min bɛ sigi aw ye waati bɛɛ lajɛlen Cunkan ma nɔgɔn Cunkan ma nɔgɔn ye émission don ni a dabɔla pour que ka se k'aw ka kokɔrɔw don ba la, aw ka kokɔrɔ minnu dogola aw la san caman a dabɔ kun ye k'o don ba la et puis a dabɔ kun ye fana ka se k'aw la faamuya ka diinɛw la aw sigiyɔrɔ la Cunkan a ka laɲini ye nin bɛɛ lajɛlen ni Ala ka jɛ bi alhamdulillah an filɛ nin ye Jelibugu la n'o de ye Kanko Musa ye markazu Kanko Musa l'Islamiya kalayɔrɔba min madrasa kalayɔrɔba min n'o de ye franco arabu kalayɔrɔba min filɛ nin ye Jelibugu ballontan da la n'o de ko markazu Kanko Musa mɔgɔ caman b'a dɔn an ye an ka tako filanan ta ye bi ni Alahu Taala sɔnna a ma ɲininkali 3 de bɛ an bolo bi Kanko Musa kɔnɔ a ɲininkali kelen o kelen n'a jaabila 1000 bɛ yan ka d'a tigilamɔgɔ ma fufalaki Kanko Musa kalandenw ɲininkali fɔlɔfɔlɔ o tɛ dɔwɛrɛ Abu Zarri al-Ghifari n'o de kira ka sahababa dɔ bɛ yen ko Abu Zarri ale tɔgɔ yɛrɛ yɛrɛ ye jumɛn ye Abu Zarri tɔgɔ yɛrɛ yɛrɛ ye jumɛn ye ɲininkali fɔlɔfɔlɔ ye o ye ɲininkali filanan baganw na bagan jumɛn de bɛ yen bagan min jumɛn de bɛ yen n'a ka keku ka sago bagan bɛɛ kan o ye ɲininkali filanan ye ɲininkali sabanan a yɛrɛ ɲɛ b'a la misiriw k'u masiri bi ka cɛɲumanyakan na ni ka ventilateur don a la tila ka tapis fɛnsɛ a la o baara in diɲɛ baara o baara i bɛ taa sɔrɔ daminɛba de b'a la jɔnni fɔlɔfɔlɔ de ye misiri masirili daminɛ ka misiri cɛɲɛ ta maa fɔlɔfɔlɔ jumɛn de y'a daminɛ diɲɛ kɔnɔ an ka ɲininkali 3 de bɛ an bolo Kanko Musa kɔnɔna n'Ala sɔnna a ma n'a tigɛla min na maaw bɛna o ye an bɛ foli di bɛɛ lajɛlen ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la an bɛ foli di an ka sirifukɛ ma n'o de ye Seyidi Sherif Ahmed Tijani Hayidara n'o de ye an karamɔgɔ Sherif Usmani Marani Hayidara denkɛ don a fana ka cɛsiriba bɛ nin baara in na kosɛbɛ an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn Ala ka hɛrɛ k'an n'a ye an bɛ an kanuba bɛɛ lajɛlen fo an b'an dɛmɛba bɛɛ lajɛlen fo kɛrɛnkɛrɛnnenya la maa minnu ye an dɛmɛ nin baara in na o de ye Jamiyatul Ansar Dini min bɛ diɲɛ kɔnɔ n'o de ye jɛkuluba min sigila ka sigi silamɛya ɲɛta ɲuman kama n'o o guide spirituel ba ye a Seyidi Sherif Usmani Marani Hayidara o tɔnba in de ye an dɛmɛ nin baara in na an b'u fo k'u waleɲuman dɔn chaise baarakɛla fɛn o fɛn bɛ yen an bɛ a bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn an bɛ Solo Jakite fo Solo Jakite ale ye an karamɔgɔ ka kalanden Solo Jakite ale ye furafeerela ye a filɛ nin ye Jɛngɛnɛbugu robinet carré la ne ye ɲininkali kɛ k'a fɔ ko Solo Jakite ka yɔrɔ bɛ min maaw bɛ bila i ɲɛ ka taa a yɔrɔ jira i la n badenw n'Ala sɔnna a ma n'a tigɛla min na Jelibugu kɔnɔ yan Kanko Musa la yan maaw b'o lakale an ka tɛmɛ ni baara ye o basi foyi t'i la foyi tɛ n na basi foyi tɛ n na ya ye kalanyɔrɔ jumɛn ni Kanko Musa e bɛ kilasi jumɛn na classe 10 kilasi 10 10e année o ti problème ye i bɛ Abu Zarri i b'a dɔn wa Abu Zarri ye jɔn de ye Abu Zarri jɔn don kira ka sahababa dɔ don mais est-ce que e b'a tɔgɔ yɛrɛ yɛrɛ dɔn Abu Zarri tɔgɔ yɛrɛ ye jumɛn ye a tɔgɔ yɛrɛ la an kita tɔgɔ yɛrɛ la e t'a tɔgɔ yɛrɛ yɛrɛ dɔn o tuma i ti wari fɛ wa wari fɛ awa nin 1000 talen k'i dan sa de Ala ka tiɲɛ wɛrɛ yira n na merci Aja salamu alaikum wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh n y'a dɔn basi foyi t'e la ayi basi tɛ n na nin gɛlɛyaba in na ne ye 5000 d'e ma k'e k'a ta fu e ko fɛn bɛ diya e ye k'o bɔ wa ayi o ti basi ye baganw na bagan jumɛn de bɛ yen n'a ka keku ka sɔgɔ bagan bɛɛ kan zonzani awɔ zonzani de ka keku ka sɔgɔ bagan bɛɛ kan jaabi ma sɔrɔ Ala ka tiɲɛ wɛrɛ yira n na nin kɔni ye 1000 talen k'e da merci Aja salamu alaikum wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh yan ye kalanyɔrɔ jumɛn ni markazim Kanko Musa islamique markazi Kanko Musa l'Islamiya an b'a ɲini Ala fɛ Ala ka dɔnni nafama d'an n'aw bɛɛ lajɛlen ma Abu Zarri tɔgɔ yɛrɛ ye jumɛn Abu Zarri tɔgɔ yɛrɛ ne t'o dɔn e t'o dɔn merci Ala ka sabara yira n na Usa salamu alaikum wa alaikum salam yan ye kalanyɔrɔ jumɛn ye ya ye Kanko Musa de Kanko Musa mais est ce que wari ka di wari a ka di ya wari ka di ye kojugu ko wari ka d'a ye n bɛ 1000 d'i ma n b'a kun d'i ma n bɛna ɲininkali min tɛnku la n'i y'a jaabi sɔrɔ n bɛ n ta kun bila mais n'i y'a jɛ i bɛ n ka wari kun bila a kun minɛ a minɛ ka ɲɛ a diyara n ye e yɛrɛ ɲɛ b'a la misiriw labɛnnen don sisan tapi ɲɛnamaw b'a la et puis ventilateur b'a la ka misiri labɛn na cɛ jumɛn de y'a daminɛ diɲɛ kɔnɔ mɔgɔ fɔlɔfɔlɔ jumɛn de ye misiri labɛn ta k'a cɛ ɲa ta jɔnni fɔlɔ y'a daminɛ misiri labɛn k'a cɛ ɲa mɔgɔ fɔlɔfɔlɔ min y'o daminɛ a tiɲɛna ne t'o dɔn o tuma i ti wari fɛ wa o ye wari fɛ n bɛ ɲininkali filanan tɛnku i la Abu Zarri al-Ghifari radiyallahu anhu i b'a dɔn wa
n y'a tɔgɔ mɛn. I y'a tɔgɔ mɛn kira ka sahaba don a tɔgɔ yɛrɛ yɛrɛ ye jumɛn ye abuzari tɔgɔ yɛrɛ yɛrɛ ye jumɛn ye. abuzari tɔgɔ yɛrɛ yɛrɛ ne t'o dɔn. ala ka sɛwara yira an na i ni baraji aja salamu alaikum. Waalaikum salam. i ka kɛnɛ. Baasi foyi tɛ n na. yan ye kalanyɔrɔ jumɛn de. Ne ye Marikɛzi Kanku Musa ye. Marikɛzi Kanku Musa i bɛ kilasi joli la. 11e année. 11e année e bi abuzari tɔgɔ yɛrɛ yɛrɛ dɔn. Abo ayi ne t'o dɔn. ala ka sɛwara yira an na merci. te an b'a ni ce. baasi foyi t'i la. non baasi foyi tɛ n na. e bi bagan jumɛn de don n'a ka kegu ka sɔrɔ bagan bɛɛ kan o ye bagan jumɛn. ne ye min ta ka kɛ nin jaabi ye wɔlɔni. wɔlɔni ale ko wɔlɔni de ka kegu ka sago bagan bɛɛ kan mun ye wɔlɔni keguya de ye. tiɲɛ yɛrɛ la ne t'o dɔn. e t'o dɔn fana o tuma ala ka sɛbɛrɛ jira n na. assalamu alaikum. Waalaikum salam warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. n y'a dɔn basi foyi t'i la. Basi foyi t'a la, an bɛ Ala tanu. wari a ka di yan. A ka di n ye kojugu. o tɛ baasi ye jɔnni fɔlɔfɔlɔ de ye misiri masirili daminɛ ka misiri kɛ yɔrɔ cɛɲuman ye alakira sɔlɔlahu alaihi wasallam fɔlɔ a ka misiri cɛncɛn de tun bɛ yen tapi tun t'a kɔnɔ fiyewu o tun bɛ seli cɛncɛn de sanfɛ mais jɔnni fɔlɔ de ye tapi dali daminɛ misiri kɔnɔ ka misiri masiri ka kɛ fɛn cɛɲuman jɔnni fɔlɔ de y'a daminɛ. Alakira tɛmɛlen kɔfɛ quoi. Bon mɔgɔ fɔlɔfɔlɔ min ye misiri masirili daminɛ Alakira kɔfɛ o ye Seydina Usmane de ye. Usmane ibn Affan Zunurain jaabi ma sɔrɔ karamɔgɔkɛ a ni ce han merci. aja salamu alaikum. Waalaikum salam. kɔri basi foyi t'i la. Baasi foyi tɛ yen. e bɛ kilasi joli la. 10e. e bɛ 10e de la. abuzari tɔgɔ ye jumɛn. Abuzari. tiɲɛna ne t'o dɔn. bagan jumɛn de ka kegu ni bagan bɛɛ. Ba. ba de ka kegu ni bagan bɛɛ. ala ka sɛwura yira n na ni kɔni ye 1000 talen k'e da merci. assalamu alaikum. Waalaikum salam ta'ala wa barakatuh. k'ifa anta. Naam kaifa. Ami dirasa jumɛn na. Ami Kanku Musa de la. Kanku Musa Islamiya e bɛ kilasi joli la. 11e. e bɛ 10e de la. 11e o ti problème ye. e bɛ bagan jumɛn de dɔn n'a ka kegu ka sɔrɔ bagan bɛɛ kan o ye bagan jumɛn ye. o ye zonzani de ye. o ye zonzani. zonzani kelen kelen mun ye zonzani keguya. wa o se o fana fɛn wɛrɛ a kɔni ka kegu. a kɔni ka kegu. jɔnni fɔlɔ de ye misiri masirili daminɛ diɲɛ kɔnɔ o tigi tɔgɔ ye di. o ye Bilal de ye. Bilal. ayi k'a masiri k'a wele tɛ dɛ k'a masiri. bon c'est Hamza. Hamza kira bina kɛ kisi ni nɛɛma b'a ye ni kɔni ye 1000 talen k'e da sa ala ka sɛwɛrɛ yira n na. Usa salamu alaikum. Waalaikum salam. kɔri basi foyi t'i la. Basi foyi tɛ yan. jɔnni fɔlɔfɔlɔ de ye misiri masirili daminɛ diɲɛ kɔnɔ a tigi tɔgɔ ye di. Ka misiri masiri diɲɛ na ale ye mun fɔ Umar bin Khattab ye. Umar bin Khattab ale de ye misiri masirili daminɛ diɲɛ kɔnɔ e ka dalilu ye jumɛn o la. dalilu jɔnjɔn tɛ ne bolo o la dalilu tɛ ne bolo o la. karamɔgɔ ala ka sɛbɛrɛ yira n na merci. Usa salamu alaikum. Salaamaaleykum. basi foyi t'i la. Basi foyi tɛ n na alhamdulilah. émission Tunga nana aw ka kalanyɔrɔ la bi n'o de ye Kanku Musa ye a diyaliya. Alhamdulilah a diyara n yɛrɛ de. e bɛ kilasi joli la. ne bɛ 10e na 10e. 10e Abuzari Ghifari i b'a dɔn wa. Abuzari Ghifari non n t'a dɔn. e tɛ Abuzari dɔn. Abuzari i t'a dɔn. e bɛ kilasi joli la. 10e. 10e nka e tɛ Abuzari dɔn. Abuzari ye kira ka sahababa dɔ ye nka n'i bɔra i ka taa ɲɛɲini k'a dɔn o ka ɲi kosɛbɛ i y'a mɛn ala ka siɲɛ wɛrɛ yira n na merci. Usa salamu alaikum. Waalaikum salam. kɔri basi foyi t'i la. Basi foyi tɛ. nin gɛlɛyaba in na ni mɔgɔ min ye 1000 d'e ma a ka di i ye wa. n ye dɔ fara a kan yɛrɛ a bɛ diya n ye. ka dɔ fara o kan o tɛ baasi ye. Tunga émission nana a ka kalanyɔrɔ la bi n'o de ye Kanku Musa ye a diyaliya. A diyara n ye. ka misiri masiri maa fɔlɔfɔlɔ jumɛn de y'a daminɛ diɲɛ kɔnɔ a tigi tɔgɔ ye di. tiɲɛ na n ka recherche ma se ka sɔrɔ n t'o dɔn. bagan jumɛn de bɛ yen n'a ka kekun ka sago bagan bɛɛ kan o bagan jumɛn ye. o ye zonzani de.
sonzani o de ka kegu ka sago bagan bɛɛ kan Abu Zarr al-Ghifari tɔgɔ yɛrɛ ye jumɛn Bon, Abu Zarr. Bon, ne t'a dɔn tɔgɔ yɛrɛ dɔn. e ma deli k'a tɔgɔ mɛn Ala ka siɲɛ wɛrɛ yira an na merci assalamu alaikum Waalaikum salam. kɔri baasi foyi t'i la Baasi foyi tɛ ne la. ni ye mun ye ne tɛgɛ kɔnɔ 2000 ni 1000. 2000 ani 1000 ni ye nin bɛɛ d'i ma a ka di ya Toro. bagan jumɛn de bɛ n'a ka kegu ka sɔrɔ bagan bɛɛ kan bagan jumɛn O ye suruku ye. suruku suruku de ka kegu ni bagan bɛɛ Awɔ kɔni ye ne ka dɔn ta ye. o ye ka dɔn ta ye merci a diyara n ye Ala ka siɲɛ wɛrɛ yira an na merci salamu alaikum Waalaikum salam. kɔri baasi foyi t'i la Baasi foyi tɛ. jɔnni fɔlɔ-fɔlɔ de ye misiri masirili daminɛ diɲɛ kɔnɔ o jɔnni Abubakar. Abubakari ale de y'a daminɛ bagan jumɛn de bɛ n'a ka kegu ka sɔrɔ bagan bɛɛ kan Wolon. woloni Ala ka siɲɛ wɛrɛ yira an na merci merci ni baraji aja salamu alaikum Waalaikum salam. i ka kɛnɛ Tarase. kɔri baasi foyi t'i la Baasi foyi tɛ n na. e bɛ Abu Zarr tɔgɔ i b'a dɔn wa Abu Zarr tɔgɔ ye jɔn ye Abu Zarr Ali. Ali. Abu Zarr tɔgɔ ko Ali ibn Abi Talib o de ye Abu Zarr tɔgɔ ye aja de bɔra k'a fɔ dɛ ja ne t'a dɔn ne yɛrɛ tun t'o dɔn yɛrɛ ja yɛrɛ ye aja ye bagan jumɛn de bɛ yen n'a ka kegu ka sɔrɔ bagan bɛɛ kan zɔfɛn o bamanankan ye jumɛn Jɛgɛ dɔ de don a bɛ ji la fo tubabuw bɛ taa lajɛ ji kɔnɔna na u bɛ bamanankan na u bɛ tɔgɔ dɔ f'a ma a tɔgɔ ye u b'a wele ko zɔfɛn de. zɔfɛn jɛgɛ dɔ don a bɛ ji la u b'a fɔ ma ko dufin i delila ka mɛn i ka 1000 minɛ merci an ce Awan cɛ. o baasi foyi t'i la Baasi foyi tɛ n na. maa fɔlɔ-fɔlɔ jumɛn de ye misiri masirili daminɛ diɲɛ na a tigi tɔgɔ ye di Ka misiri daminɛ diɲɛ na. a masiri k'a cɛ ɲɛ a tigi tɔgɔ ye di O ye Abdurrahman bun Sakhir. Abdurrahman bun Sokhri Abdurrahman bun Sokhri o de ye misiri masirili daminɛ diɲɛ na mun b'o jira e la Ne kɔni ka jaabi y'o de ye. e ka jaabi y'o ye Ala ka siɲɛ wɛrɛ yira an na assalamu alaikum Waalaikum salam wa rahmatullahi. o baasi foyi t'i la Baasi foyi tɛ n na inshallah. mɔgɔ fɔlɔ-fɔlɔ jumɛn de ye misiri masirili daminɛ diɲɛ kɔnɔ a tigi tɔgɔ ye jɔn ye Mɔgɔ fɔlɔ misiri masirili daminɛ diɲɛ kɔnɔ o tɔgɔ ye Seydina Usman. Seydina Usman bun Affan dalilu jumɛn b'i bolo o la Dalilu bɛ n bolo la sabula ale de ye alikaba masiri o dalilu de bɛ ne bolo la. ale de ye alikaba masiri o dalilu de b'i bolo karamɔgɔkɛ i ka jaabi fana ɲɛna nka nin kɔni t'a la k'i da Ala ka siɲɛ wɛrɛ yira an na merci an ce N'an ce. o baasi foyi t'i la Tɔɔrɔ t'o la. e bɛ mɔgɔ fɔlɔ-fɔlɔ jumɛn de ye misiri masirili daminɛ diɲɛ na a tigi tɔgɔ ye di Abubakar. Abubakar. Abubakari Sidi o de ye misiri masirili daminɛ diɲɛ na Ala ka siɲɛ wɛrɛ yira an na merci an ce Sawa an ce. o baasi foyi t'i la Foyi tɛ n na. i ka kɛnɛ Alhamdulillah. i bɛ Abu Zarr i b'a dɔn wa Abu Zarr i b'a dɔn wa non n t'o dɔn. Abu Zarr tɔgɔ yɛrɛ ye jumɛn Abu Zarr ne t'o dɔn. e tɛ Abu Zarr dɔn Ala ka siɲɛ wɛrɛ yira an na merci an ce Man cɛ. o baasi foyi t'i la Foyi tɛ. mɔgɔ fɔlɔ-fɔlɔ jumɛn de ye misiri masirili daminɛ diɲɛ kɔnɔ jɔn ye N bɛ question dɔ in de dɔn. i bɛ nin de jaabi fɔlɔ Non n tɛ nin dɔn. e t'o dɔn wa Ala ka siɲɛ wɛrɛ yira an na merci assalamu alaikum Waalaikum salam. o baasi foyi t'i la Ayi baasi foyi tɛ. mɔgɔ fɔlɔ-fɔlɔ jumɛn de ye misiri masirili daminɛ diɲɛ kɔnɔ a tigi tɔgɔ ye di Abdurrahman. Abdurrahman o de y'a tɔgɔ ya Awɔ. wari ma sɔrɔ Ala ka siɲɛ wɛrɛ yira an na merci awa merci a ka ɲi merci avant suri fila filɛbaw an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn nin y'an ka tako filanan kɛnɛ ye an ka yala ninnu kɔnɔna na jaabi minnu bɔra o kɔnɔna na nin ye o tako filanan kɛnɛ ye an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn an filɛbaa fɛn fɛn bɛ diɲɛ dugumakolo kan an ka foli an'an ka waleɲuman dɔn bɛ ka taa a bɛɛ lajɛlen o tɛmɛnen kɔ ɲininkali 3 de tun bɛ an bolo ɲininkali 1 o 1 an y'a fɔ aw ɲɛna ni i gagnera 1000 bɛ o bɛ d'i ma fufalaki
i b'i kɔ don n'o ye maa si t'i wele k'o minɛ i la ɲininkali fɔlɔ-fɔlɔ an ko bagan jumɛn de bɛ n'a ka kekun ka sago bagan bɛɛ kan ɲininkali filanan an ko Abu Zarul Ghifari alakira ka sahababa don radiyallahu anhu bɛɛ lajɛlen bɛ a dɔn maa cɛsirilen tun don kira nɔfɛ sallallahu alaihi wasallam ale tɔgɔ yɛrɛ ye jumɛn o jaabi ma sɔrɔ ɲininkali sabanan n'an laban misiri masirili bi an bɛ don min na i ko bi misiri masiri a bɛ misiri fan bɛɛ mɔgɔ mana misiri jɔ i bɛ taa sɔrɔ u bɛ tapi ɲumanw k'a la a bɛ ventilateur ɲumanw k'a la diɲɛ baara o baara an y'a fɔ aw ye n'i y'a ye k'a kɛ i bɛ taa sɔrɔ daminɛbaa de b'a la jɔnni fɔlɔ-fɔlɔ de misiri masirili daminɛ diɲɛ kɔnɔ o tigi tɔgɔ ye di ni ɲininkali saba de tun bɛ an bolo nka kelen dɔrɔn de jaabila an balimamuso dɔ fɛ Kango Musa la yan an b'a fo ka waliɲuman dɔn alhamdulillah ɲininkali min jaabila an ko bagan jumɛn de bɛ n'ale ka keku ka sago bagan bɛɛ kan o ɲininkali jaabi tɛ dɔwɛrɛ jɛgɛ dɔ de don a bɛ ji kɔnɔ a y'a fɔ cogo min na tubabuw bɛ taa filɛ n'o de ye dunfɛn ni arabu b'a fɔ a ma dunfɛn nka ale yɛrɛ y'a fɔ cogo min na bamanankan na jɛgɛ don jɛgɛ min ni a ka keku kojugu ka sago jɛgɛ bɛɛ kan a bɛ ji de kɔnɔ a balɛlaman don n t'a dɔn ni a b'a jateminɛ n'a bɛ document filɛ a b'a jɛgɛ in ye ale de ka keku ka sago bagan bɛɛ kan an balimamuso min y'a sɔrɔ an b'a fo ka waliɲuman dɔn a kɛla sababu ye ka Kango Musa kunna wolo ka d'a kan an kun bɛna na an nana yan wa a kun ka d'an ye fana an ka segin n'an ka wari tɔ ye nka 1000 bɔra a la o ma diya an ye nka Ala ka siɲɛ wɛrɛ jira an na wasalamu merci